Bile tenenduna fevrier kalo kile shegi ambalma o bisimila malak chuka don kibaru kenega bi kibara mun bambulo kada kulukan gouvernement ale koni ka école karamo ko mun koni be ni yoron mun konna bule barabla do damne bi kibara mun serama ulu konni ya yire kafo ko bamako ale ni kaye o gouvernement école karamo ko ulu konni ya yire kafo ko uga janvier sara ko o make ni école karamo ko ulu koni ka hage nyini je kulu nyama do koni ka fala ko ulu koni ni barabla en koni juni jogalata ko sabla ulu ka hage kondo ko janvier sara wari ko o koni kumanka 600 soro ka soro amasara ko wa ko ulu koni dina baradamne ko fukata fo uga sara waru koni dila umatuma minna kibara wɛrɛ man bolo kada kulo kan o de ye jumadon février kalo kile 5 bingalikɛ wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin mali finitigiw ma ni a yɛrɛla ka fɔ ko basiba ma bɔ a la kibara minnu sera ma olu kɔni de y'a yɛrɛ ka fɔ ko mali finitigiw olu kɔni tatola mondoro ka sɔrɔ u ni mondoro kɔni tɔ kun tora kilomɛtiri 7 ɲɔgɔnna ye bingalikɛ wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin u ma jatigɛ wale tabagaw kɔni fɛ ni mali finitigiw olu kɔni ye u jilaja o kɛlɛ kɔni na kosɛbɛ nka kɛlɛ kɔni senfɛ a yɛrɛla ka fɔ ko mali finitigi kelen kɔni jogina ko wa o wagati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bulkesi kan kɔnɔna la nɛgɛ kaɲa 13 wagati ko jatigɛ wale taba maa wɛrɛw fɛnɛ ko olu kɔni fɛnɛ tara bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin bulkesi kaw kɔni ma kan kɔnɔna la yen ko nin jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni ye mugujugu dɔw kɔni fili ka don kan kɔnɔna in kɔni na ko ga ko a ma kɛ basi kɔni ko sabla ko bolofɛn ma tiɲɛ ko wa ko mɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma joki o sababuya la mali finitigi olu kɔni ka ɲɛmaba ni o ye chef d'état major général ye ale kɔni ye sɛbɛn kɛ ka yira ka fɔ ko mali finitigiw u kɔni ye u cɛsiri kosɛbɛ adamadenw olu kɔni u bolofɛnw lakanali la ko ga halibi u ka dɔ fara cɛsiri kan ko wa fɛnɛ ko a b'a ɲini dugudenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ olu ka u kɔnɔnajɛya finitigiw kɔni ye walasa u ka baaraw kɔni bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye nin wagati laban in na kati ale ye 2e arrondissement policiso ulu kɔni ye bingalikɛla caman kɔni minɛ kati kɔnɔna la kibara minnu sera ma ulu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko 2e arrondissement policiso ko waati laban ninnu kɔni na u ye zo minnu kɔni minɛ ko o yɛrɛ kɔni fɔlɔ kɛra dɔ kɔni ne ko a kɔni taara bitigitigi dɔ kɔni ne fɛ ka taa yɛrɛ kɛ sannikɛla ni ka wari bɔ ka di o ma ko ka nɔnɔ boîte kelen ta o kɔni kɛla yɔrɔ min na a kɔni ye bagabagaw kɔni ta ka ɲɛsin bitigitigi kɔni ma ko o k'a ka fɛrɛkɛ wari kɔni bɛɛ lajɛlen da ale ma bitigitigi ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma sɔn o ma bitigitigi kɔni ye a bɔn zonkɛ kɔni kan kɛlɛ yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ni ka tila ka kule ka dɛmɛ kɔni ɲini 2e arrondissement policiw olu kɔni bolila ka taa ni yɔrɔ kofalen kɔni na ni ka taa bitigitigi kɔni tila zonkɛ la ni ka zonkɛ minɛ janvier kalo tile 31 tɛmɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la kati 2e arrondissement policiw olu kɔni ye majugu fila fɛnɛ minɛ tuguni ni ka taa sɔrɔ bamanan marifa dɔ kɔni bɛ u bolo ale ni o chargeur fila ka taa sɔrɔ nin zo ninnu kɔni u talen bɛ bagan feerela dɔw kɔni ka baganw kɔni kuma tiɲɛ ni ka tila ka olu kun wari kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ u la nin zo ninnu kɔni bɛ kiribulon tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan o ni ɲangili min ka kan o ka da u kan kunnafoni kuncɛla ka kɛ ni kari dɔ ye février kalo tile 7 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 16 de la mali jamana kɔnɔ ko mɔgɔ 12 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ ni mɔgɔ 16 minnu kɔni na a yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛɛ bɔra bamakɔ kɔnɔna la o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 8,000 ale ni mɔgɔ 176 la mɔgɔ minnu tanyana fɛnɛ ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 300 ale ni 38 na mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu jate bɛ mɔgɔ 6000 ale ni mɔgɔ 66 la o sababuya la mali jamana ɲɛmɔgɔ hali bi olu kɔni bɛ wulikajɔw la walasa cogoya min na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka saniya walew matarafa ale ni waleya minnu kɔni laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka olu matarafa walasa cogoya min na an bɛ coronavirus kɛlɛ ka bɔ mali jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ